anamuso demse anima bakoro amabela jilenfo mamunu sogoleno ana malikono maliko ka kamba bela jilenfo dabolo tenyani na kubugoko ye negata ko kangala yabla ko kangala na ngani ni e mo tanya na onye tani gina on te silade an ga to gi goshi kona ka be gele amare an setere bita o fana man noya sabula anye min fo mo nyana odo ngota do o te wulude la modonyi amedo gode ka anyere sa ne min fo abe so de time o amanse ne bonu ko nuna folo na labe na mami ka ke ko siri baga yugo na kan ne ka so budlaw walma ka ke ko siri jalo nyogona ube ka ke ko kala saka o ka centre agro alimentaire nyana ana soro ka anye ke ba duzikazi be fao ne koni ne mala jere ma um to ka nkumo ka o de jininga ntesew na nyere faka fu cheo selma warite ga soro na fara kika egli fana duzikazi fana dai ni ka to be tuila erewa iforogo lama iforo ni wati nyere la mangane mai kuma chama ni friend no amai walai ai ni wati na yawo yere mine ne bo o kan ninda aya yere mine che to ko di keta ke ni mu to ko la ka tama ko yi parce que flani e fana egli ko yi tellement digiri ali masaka sebeni yabi aiwa ulada ina amina ta yoro mununa na nga kuna fonu ye ame befo ka be waro nyimando ka fo ko ni ye awka ulada fe kuna fonu ni ale sigito e jani.ml.fm sanfe mamunu sogalono ana maliko na ani maliko ka bela jelen fo ka bela jelen walo nyimando munu ye jani yere sugandi ya saga sigu ka kuna fonu soro maliko na ana ko ka amba bela jelen fo saliba to tora tle duruye nga bamako maute ka doko salibe suguba konna na minaongo ni tonenwe nte san songo dalo nduka sanikala obulo minye jawokela uye uluko ko foi mafaraka o salo ni nyina mbe kele sangao ulube labena bara bele do kan atake sangao fe ni kalo entle muga ani fla na tle muga ni saba no ye office de moyen baniye ale wele madabla be masa mamu me seka seneke uluka office konnana no ba damine office moyen bani ale koni ka damine ni ye duna point ke katasa ale senegoro bereno o makata fere ni dabale tike mawbe se tuko mina kata seneke yi ka tonobo office re ka seka do mara akekunyo oyi amna na anda dola Isa Kante ale ye office de moyen bani o nyama baye ale bo wulika jola ministère de l'agriculture konnana ya sa jere me seka keka nyetugo mi bela jere mi seka ta tugo mi ke ba na ga dugula mako ko senegoro tubulo nunu ngoni jibi nunu bolo senegoro bubulo ato sisa ika wuli ki kuna yenga jeune munu ba fo Europe ni fo na kubega yoro nyini ni ngoni ni ini mate ngere ini gouvernement de beninge ibini ga seneke ni ye seneke na nye ni bolo inu lukanga fere ni dabali munu sigi senga aba fo nyogonyi absaka ka baraka lafia konana non de na ya to ga warche an ni ke ba ma ba dune na on na mta wal so ira wala fana ngo wala ngi ga fuka damne fo ji konana na be itai amase ga joli de damne folo na mbora san coupe du monde amarigo kulu te saka mono yire kulu tamana tugo mina kata Afrique du Sud ko adamadiya kilin kise kilin te atamala minye samata sega ka jalatigi ni alere dlonono ni wati na kondula ti nani bete maka sabula para ale pana alvitri kuna Mali Côte d'Ivoire do awa jigi do fana tuma asra ka bide jalatigi ai
ani ga kuma caya arbitru no fe amano ani Madagascar ta obana fu anu fula Madagascar ale ba ka joro flana la kuru wolonwula ba bolo Ghana be sanfɛ kuru kɔnɔntɔn b'o bolo e ko ni bɔra la ni Ghana gana ni kɔfɛ o ta ko anw ta nɔgɔyalen a ko la n'an bɔr'o la Tour de Togo Mali nɛgɛsoboli la an y'o ta magangaw fɛ an ka hiji tala minnu bɛ yen olu kɔni bɛ ka bi magan kɔnɔna na hiji baara min bɛ Ibrahim Jawara ale bɛ an n'o ɲɛfɔ an ye Mali minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la n'o o ye Ablaye Diop ye ale bɛ Hɔngirikaw fɛ yen min ye nanzaralakaw ka wasabulon kalataw kan ka kɛ ale ɲɔgɔnna min bɛ Hɔngirikaw fɛ yen o y'ale wele k'a ka taa o kalata o kɛnɛ kan n'o ye élection européenne o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na Nicolas Sarkozy Emmanuel Macron ale ye Faransi wasabulon ci o cira kun min na fanga sinamatɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Rassemblement National olu ye se sɔrɔ nanzaraw ka kalata in na ale kɔnna joona k'a ka assemblée ci k'u bɛna na élection kura kɛ nin kalo in tile 30 o labɛnw bɛ sen na élection ko la hali bi Irankaw fɛ yen u ka jɛkulu min sigilen n'u ka kalata ko kunna sa o y'a jira k'a fɔ ko maa 6 k'olu yamaruyala olu k'u kanbɔ jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ Irankaw fɛ yen ka kɛ ni Ibrahim Raisi ale ka fatuli ye o maaw olu fana cɛbɔ 6 mun taara olu ka yɛrɛkofɔ baara bɛ daminɛ cogo min o bɛna tila k'olu ɲɛfɔ aw ye Palestinikaw olu ka degun yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ la Amerikaw bɛ wuli ka jɔ la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ olu ni Israel tɔgɔ kana kɛ kelen ye maa fa jugu in a kisa olu bɛ fɛ k'u yɛrɛ bɔ a la o de la sa min ye Anthony Blinken ye n'ale ka secrétaire d'État ye ale kɔni bɛ Egypte k'u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min Malawi fana olu ka jamanakuntigi danga ale ni na a nɔfɛmɔgɔ 9 olu fana tora pankuru la pankuru ko in a kuma bɛ ka caya sa dɛ ɲɛmaw ni pankuru ninnu ye kibaruyaw ye an bɛna na minnu walawala sa aw ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Bamako ya kuma min bɛ sen na kosɛbɛ nin tile 2 in na o ye Saliba ye ani Saliba a tɔ tora tile 5 ɲɔgɔnko ye o hukumu kɔnɔna na sa suguba kɔnɔna na n'o ye Bamako yan faaba ye sugu kɔni ale sɛbɛkɔrɔ falen don karajogow ni minɛnw na ani finiw ni samaraw denmisɛnninw ni maakɔrɔw ta bɛɛ lajɛlen hakɛnata bɛ yen jagokɛlaw olu kɔni ko ko minɛn caman bɛ olu bolo sannikɛlaw olu ko sɔngɔw ko olu da ka gɛlɛ u y'a jira k'a fɔ ko a bana ta ko min ye nin waati in ye gɛlɛyaba min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye wariko gɛlɛya ye k'o de kɔni bɛ ka taama bɛɛ lajɛlen kan sannikɛla minnu bɛ yen ni olu bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ani kin kɔnɔnaw la dɔw yɛrɛ bɔra dafɛ dugu la ka na Selimaminɛn san na Bamako suguba kɔnɔna na u ko minɛn kɔni jɔn ko ala a bɛ suguba kɔnɔ bi fo i yɛrɛ bɛ siga n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka nin bɛɛ yɛrɛ san yɛrɛ ko nka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin finiw denmisɛnnin samaraw musow ka donfiniw an'u ka masiriw ko olu de ka ca kosɛbɛ feerefɛnw na nin waati na suguba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dutigi dɔ o k'ale kɔni nana ale ɲɛ bɛ minɛn caman na nka a ma se ka sanni kɛ sabula ale ni wari min bɔra den 3 de bɛ a bolo a b'a fɛ ka fini sa o 3 bɛɛ lajɛlen prêt à porter nka salon ko ale ye minnu sɔrɔ 6,000 ni 7,000 la olu taara n'u yɛrɛ sɔrɔ 11,000 ani 12,000 la musaka min dun b'ale bolo o t'o bɔ a ko ale na taa i munumunu yuguyugu yan fan fɛ k'a lajɛ n'a sera ka dɔ sɔrɔ yen sabula ko n'a ye nin wari bɛ don na dɔrɔn a tɛ se ka san o fana kɛrɛfɛ muso dɔ bɛ yen ale nalen don ka na minɛnw ɲini ka to n'olu ye Bamako dafɛ kin dɔ la yaasa a bɛ se ka feereli kɛ cogo min ale fana ko ko jɔn ko ala ko ale ye min san salon ko ni ɲinan ta cɛ ka jan ɲɔgɔn na sannikɛlaw
u ko ko olu yɛrɛ kamana gannen don ko a bɛ n'a fɔ suguba maaw olu yɛrɛ kɛlen don ka dɔ fara sɔngɔ kan olu tɛ ka min faamuya o la k'u dun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye gɛlɛya ye k'o bɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ feerelikɛlaw olu ka fɔ la olu ko nin waati in na ko jɔn ko ala ko fɛn ma fara sɔngɔw kan dɛ ko sɔrɔta de tɛ labɔli kɛ ko nka k'olu ye min lakɔlɔsi ɲinan seli yɛrɛ doncogo minɛnw nacogo sanni kɛcogo dugu yɛrɛ kɛcogo k'o y'a to olu yɛrɛ fana ma se ka u sagona feereli kɛ dɛ k'olu bɛ feereli min kɛ kɔrɔlen nin san waati in na k'alisa ko o tilancɛ ta tilancɛ u m'o sɔrɔ fɔlɔ u ko min ye sannikɛlaw ye u kɔni bɛ na u bɛ na sɔngɔw lajɛ u bɛ minɛnw ta k'u yɛlɛma olu b'u bɔ manaw kɔnɔ ka tila k'u don k'u falen ka tila k'u yɛlɛma k'o bɛɛ la k'u t'u sagona sɔrɔ sabula wari min b'u bolo minɛn tɛ se ka taa o la kamalen dɔ bɛ yen ale kɛlen don ka vaccin tigɛ k'olu kɛ prêt-à-porter ye a ko salon ɲɔgɔnma y'a sɔrɔ ale ka minɛnw banna f'ale tun taara dɔwɛrɛ kala ko ɲinan k'ale yɛrɛ nana ni kunkɔlɔ min yɛrɛ ye ko maa tɛ se k'ale ɲininka min b'ale kun ko wa ko min ye butigitigi minnu fana bɛ yen ale ni kɛrɛfɛmaw k'olu caman y'ale ladege ɲinan ko bɛɛ lajɛlen donna ale ka fɛn ɲɔgɔnna na n'o ye ka vaccin kɛba bɛ kɛ cogo di hali n'i ye bo feere sini dɔ bɛna sigi kɛrɛfɛ k'a ɲɔgɔnna feere ko k'o to ten cogo la ko o bɛ se ka san cogo di ko wa ko ale filɛ nin sisan ale bɛna na mun kɛ ale bɛna a ka minɛnw bɛɛ de cɛ ko Bamakɔ dafɛ duguw la k'a daminɛ Kasela ninnu ka taa se Maraka kungow ma min ye Segu sira ye k'olu dɔgɔdon k'ale bɛna olu de bɛlɛn sisan k'a bɛ taa wantɛrɛ yaasa a ye wari min don a la a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min fini sɔngɔ kɔni a ka se k'o sɔrɔ n'o tɛ tɔnɔ yɛrɛ tɛ tuguni ale fana kɛrɛfɛ denmisɛnnin minɛnw jaw de da ka gɛlɛ ta k'a jibina pati n'i dun ye Musa ninnu ye kasi la so i b'a ɲɛna ko a ko ka nɔgɔn jaja a ti san ko ale ni samara bɔrɔ minnu nana ale kun taara Dubayi ale ɲɛna ko salon ko maaw ye sanni kɛ cogo min u na sanni kɛ ten ko maa si tɛ k'ale taw lajɛ yɛrɛ samarancinin ni denmisɛnnin fitinin san 3 ni san 2 ta o b'ale bolo 20,000 na maa min ma fini sɔrɔ ka don i den kan na muso ko salon ɲɔgɔnma y'a sɔrɔ ale ka minɛn tilancɛ bɛ sanna fo dɔw ye dɔ commande ale fɛ yɔrɔ wɛrɛw la ko nka ko ɲinan maa tɛ k'ale ta sa k'ale ye min lakɔlɔsi ko sɔngɔw ka nɔgɔn ko nka ko gɛlɛya yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ ko n'a tora tan ale taara minɛn ta sɔngɔ min na ale b'a feere o la k'a yɛrɛ ɲini yaasa a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔmɔgɔw kɔni bɛnna min kan ɲinan o ye k'a fɔ wari de tɛ yen wari tɛ yen degun bɛ yen labɛn bɛ ka kɛ sini n'Ala sɔnna ma an na saga sugu fana kɔnɔna lajɛ Amara n'i donna suguba kɔnɔ wa nin bɛɛ la kɔkisɛriw bɛ yen dɛ u bɛna ko kɔrɔ bazɛn première qualité fini min birilen la o dɔrɔn de ka ɲi n'o tɛ a tɔ si tɛ bazɛn ye i b'a walaka de dɛ Ala ka n'i ci k'i kɔ don n'i bɛ fɛn fɛn san sugu kɔnɔ bi a bɛɛ walaka wa kana don portefeuille i ka wari siri i tɛgɛ kɔnɔ i k'a minɛ maa min u bɛ wuli ka na sa ka u tutu aw la ka wari bɔ a kun ka taa u jamaba bɛna ka na kɛ komi n'a sɔrɔ mɔgɔw coincélen don u bɛ k'u bolo don mɔgɔw kun donc sugu kɔnɔna fana n'a kow don dɛ mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la tukotokaw fɛ yen kilomɛtiri 70 o de b'ale ni Kita cɛ jɛkulu marafatigi lakodɔn Mali dɔw kɔni taara fan bɛɛ lajɛlen douane ni gendarmerie ni gare tukoto gare olu y'o fan bɛɛ lajɛlen jeni ka minɛnw bɛɛ cɛ ka t'u bɛɛ fili kɛnɛma ka taa don u bɛɛ la ka taa n'u yɛrɛ ye maa kɔni ni ma to waleya in senfɛ nka finitigiw y'a jira k'a fɔ ko gari waati in na kabini terrain jɔra maaw tɛ na k'o de kɛra Ala faranga ye n'o tɛ ni terrain b'a na waati la sécurité tun bɛ kɛ yen sabula o kɛlen ka polisi kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sigi terrain ale la kɔlɔsili kama maa kɔni ni ma to waleya in ale senfɛ halisa seliko hukumu kɔnɔna ɲafunkɛkaw fɛ yen denmisɛnnin 30 u y'olu ta ka donfiniw di olu ma denmisɛnnin minnu don olu ye Gurumara Rusukaw ye nka u caman bɛ yen u somɔgɔw y'u bila ka na kalan de la ɲafunkɛ dugu kɔnɔ komi kalan basigi tɛ dugu fan bɛɛ lajɛlen na u b'u bila ka n'u somɔgɔw fɛ yen olu ka kalan kɛ yen fana min ye préfet ye
ale ni maire olu ye siga kɔlɔsili kɛ k'a ye k'a fɔ npogotiginin caman de bɛ mun bɛ nin degun kɔnɔna na u kɔni ntɛnɛn don u ye nin 30 ta fɔlɔ ka fini di olu ma ko n'ala sɔnna a ma tɔ u bɛna kimɛli kɛ yanni seli fana cɛ u bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ donfini bɛ se ka di u ma cogo min na dɛmɛ ko o nana kɛ u ye soma bɛ minnu na fana n'o olu bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ye olu kɔni ta k'o fana na lajɛ cogoya la cogoya min na ni dɔ bɛ se ka kɛ u ye sangaw labɛn bɛ yen office du moyen bani ɲɛmaaba n'o ye Isa Kante ale bɛ wuli ka jɔ la ministère de l'agriculture kɔnɔna na min ye office du moyen bani ye yaasa baaraba mun bɛ yen n'o b'u bolo n'o ye atelier ye o atelier kan ka taa sigi sangaw fɛ yen san kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye sɛnɛko ye a kumaw ka ca sɛnɛkɛlaw olu ka taa ni ka seginw n'u ka baaraw kɛcogo min ye office du moyen bani ye ale sɛnɛko ta nasira fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na u b'a fɛ ka baara minnu kɛ yen kɔnɔna na falen ni yɛlɛma minnu kan ka don u n'u dɛmɛbaga jɛkulu ka taa fara baɲumankɛ tɔnw kan sɛnɛkɛlaw ka tɔnw min ye maa o maa bɛ yen n'o bɛ dugukolo baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a ofisiw fara ɲɔgɔn kan sa ka taa fara sɛnɛkɛlaw ka tɔn belebelebaw bɛɛ kan min ye olu tɔn fana kɛrɛfɛ u kɛlen don ka maa wɛrɛw wele maa mun bɛ yen ni olu yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don nɔgɔ feerew ma ka taa fara sɛnɛ baara fan bɛɛ lajɛlen ka baɲumankɛ tɔn minnu bɛ sɛnɛ kɔnɔ bankiw ninnu bɛɛ lajɛlen de welelen don kɛba k'u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na sangaw fɛ yen baara in bɛ kɛ juin kalo ale tile 22 a n'a tile 23 tile 2 baara don n'ala sɔnna a ma an nana tila k'an da don a la dɔgɔkun kɔnɔna na k'a pereperela tigɛ sabula an yɛrɛ bɛna na ye sangaw fɛ yen nin baara in na han min ye baara in ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna a la ka ɲɛ maaw ka se ka faamuyali kɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la ko min bɛna na kɛ a ko kɔnɔna na dɔgɔkun tile 2 in kɔnɔna na sangaw fɛ yen min ye office du moyen bani ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa ko min ye atelier in ye ale ye concertation de ye opérateur économique minnu bɛ malo sɛnɛ olu bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi a ko kɔnɔna na baara in bɛna na tali kɛ o la n'i ye jɛrɛ in ta k'a jateminɛ keba a laɲini kɛ kun ye min ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi ko Mali kɔni ye jamana ye sɛnɛkɛ jamana don sɛnɛkɛ jamana min don fana degun minnu b'a ka bi ta in na o ye basigibaliya ye ka fara o ka fana i b'a ye k'a fɔ ko min ye waati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔ olu bɛ ɲɔgɔn na sɛnɛ ka se ka don ba la ka se ka kɛ ka ɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛjɛkulu minnu fara-faralen don ɲɔgɔn kan sa olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye baara in ye n'o ye sangaw fɛ ita in ye a sigikunba o y'olu dɔw kunbɛli ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa min ye dugudentɔw ye sɛnɛkɛlaw ye maa minnu bɛ n'u de jamana magobatigiw ye maa minnu b'a fɛ ka yɔrɔ maa minɛ ka sɛnɛ kɛ a kɔnɔna na samiya nata in kɔnɔna na olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛ kɔni fɛrɛlenba bɛ office du moyen bani maaw bolo u ka se ka na baara kɛ min ye sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka don ba la cogo min atelier in a laɲiniba yɛrɛ ye min ye o ye ka se ka dɔ fara baara kɛcogo kan ani baara faamuya kan sɔrɔkɛlaw sɛnɛkɛlaw ale ni tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na ni maa maa bɛ yen n'o bolo bɛ sɛnɛ na olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko nafa kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sɔrɔ bi baara bolodiɲɔgɔnma baara la ani ka se ka baara kɛ office du moyen bani kɔnɔna na ni agence ninnu agence agricole bɛɛ lajɛlen olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko baara in a kɛkun ye o ye maaw bɛ se cogo min na k'u sɔ gɛrɛ office du moyen bani na ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni ala sɔnna a ma kɛba an na nin ko in ɲɛfɔ maaw ɲɛna dɔgɔkun kɔnɔ fo ka taa se waati ma waati min ni o bɛna sigi sen kan an ka jamana minisiri b'an ka jamana wɛrɛ ko sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale kɔni bɔra Bamakɔ ya k'i kunda min ye Budapest kan Budapest ale kɔni a kan ka taa baara la ye ani Honguraw olu ka baara n'o bɛ Union européenne kɔnɔna na olu ka baara mun bɛna kɛ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na kabini ntɛnɛn sa Ablaye Diop ale kɔni taalen don o badenya baara n'o teriya in na a welela maa min fɛ sa o ye a ɲɔgɔnna min bɛ Honguraw fɛ yen n'o ye Peter Ziratɔ ye ale de y'a wele ko ka taga ye sa yaasa u bɛ se ka baaraw kɛ baara ninnu kɔni bɛna tali kɛ tiɲɛna bolodiɲɔgɔnma ko ka jago kow bɛ a la Hongrie ale ni Mali bɛ se ka balimaya baara ni sinjiya baaraw kɛ cogo min na fana bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Diop ale ta kun ye o ye nka ko in bɛ kɛrɛfɛ sa nanzaralakaw fɛ yen kalata ko min bɛ sen na o kumaw fana bɛ sen na n'o o ye Union européenne kɔnɔna na kalata minnu bɛ yen n'ala sɔnna a ma ni Ablaye Diop min mana bɔ a kan nin taama in na an na o da maaw olu tulo kan Nigériyakaw fɛ yen ko kabako de kɛra ye dɛ musow de wulila sugu kɔnɔ ka taama belebele boloda min ye muso ŋanaw ye muso mafalenw
muso minnu n'u dɔnnen don ko bi k'u ka nin wulikajɔ in kɛ kun ye min ye u y'a kɛ dugu min na sa o dugu tɔgɔ ye ko asaba sugu ko musow sina ka to maaw to feereli la ten ka sin ka karaw kɛ ka t'u jɔ ka sugu bɛɛ lajɛlen lamini k'u bolo fila da kun ka kule ka sin u ka jɔnjɔnw bɔ n'o y'u ka pankaritiw ye k'u bɛ min ɲini ko cɛ suɲɛ ka dabila ko cɛ suɲɛ cayalen don Nizeriya dɛ k'i ɲinɛ n'i yɛrɛ kɔ dɔrɔn k'u b'i cɛ suɲɛ kɛba ni taa yɔrɔ ye dɛ nin kɔni ni ninnu y'i suɲɛ ye o kɔni anw yɛrɛ bɛ t'o tɔ mariyasi ye ko nin waleya in ko su fara tile kan ko musow de b'a fɔ ko dɔ ye n cɛ suɲɛ ko wa k'a ko nana juguya u ka dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔnaw la bi se bɛ muso minnu ye n'olu ye magobacigiw ye k'olu kɔni ɲɛ tana ye maa min bɛ furu la n'i bɛ furu la i ka furu ba sigilen i ye maa cɛ sirilen i ye i yɛrɛ timina ka di i mago bɛ denmisɛnninw na i bɛ du ladon ka ɲɛ k'u bɛ sin ka t'i suɲɛ ten k'i bɔ i muso kun k'i kuma yɛlɛma ka wariba d'i ma ko damanda min bɛ ka kɛ Nizeriya bi k'o de ka ca ni ba n'a si ye muso ninnu fana bɔra ka video kɛ k'olu sɛgɛnna dɛ u y'a bila bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen kan Nizeriyakaw fɛ yen k'a yira k'a fɔ ko cɛ suɲɛ in ko dɔ ka bɔ a la ko gouvernement ka wuli k'i jɔ ko ka fɛɛrɛ ɲini a ko la keba cɛ de bɛ ka dɔgɔya du bɛ yen dɛ nka dutigi ka dɔgɔ dɛ wa du bɛ yen dutigi muso fana ka dɔgɔ du bɛ yen den ɲuman fana ka dɔgɔ nin bɛɛ ye fa ale de nɔ ye n'an bɔra Nizeriya an bɛ taa Egyptekaw fɛ yen l'Américain ka secrétaire d'État n'o ye Anthony Blinken ye ale sera yen ntɛnɛn don a y'a yira k'a fɔ sa ko a ka taama in kɔni kɛ kun ye min ye k'o ye kana fɛɛrɛ tigɛ yaasa tasuma o bɛ se ka fa cogo min na Gaza kɔnɔna na ko sabula ko waleya min bɛ ka kɛ nin ye kalo 8 kɛlɛ a ti ban k'olu tɔgɔ jugu na ye nin ko in na u nana ka na ɲini min ye Egyptekaw fɛ olu k'u da ɲuman don nin ko in na Palestinikaw ka Hamasi ka kuma o ni Israelikaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nɔn tɛ k'olu Américains k'a ko talen don k'u bolo da Blinken y'a ɲini u fɛ n'u se fɛn o fɛn ye Egypte u k'o kɛ yaasa min ye l'Américain olu tɔgɔ jugu bɛna se ka bɔ nin ko in na cogo min na Malawikaw olu fɛ yen olu ka jamanakuntigi ale tun bɛ taamana k'a bɛ taa Bahamakaw fɛ yen a y'o bɔ a ma sabula a fɔra a ɲɛna k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'o y'a ka ɲɛmaa dankan ye n'o ye Dr Soloso Similaye san 51 ko ale ni maa 9 ko olu kɔni tunna pankurun dɔw la heure 9 u ma ye nka waati laban in na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ k'u ka pankurun karilen binnen yira maa si ni ma bɔ a kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen min ye fanga sinamatɔnw ye n'o o ye Rassemblement National ye ale ye se sɔrɔ wasaden kalata n'o ye Union Européenne ta ye ko a ɲɛ o de senfɛ sa Faransi jamanakuntigi ale y'i senfa piripiripiri dimanche don n'o ye Emmanuel Macron ye ka sin k'u ka wasabulon yɛrɛ ci ten wasabulon cili min kɛlen filɛ nin ye sa k'a kuma cayalen don k'an tulo ma deli ka tubabukan minnu mɛn tubabukan kuraw min ye tubabukan minnu ye n'olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna ma deli ka da fiyewu k'olu bɛ ka bɔ u forokow kɔnɔ nin waati in na ko min ye Macron n'a ka maaw ye k'u ko ko tulokungɛlɛya man ɲi ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ tulokungɛlɛyaw ni fɛnw ta ka ɲɛsin olu ma k'u ka sabali kalata min bɛna ale u k'o labɛn texte in n'o o ye sɛbɛn in ye sa min b'a jira k'a fɔ ko wasabulon cira k'u y'u senna teliya k'o bɔ kabini kunun ntɛnɛn u ka journal officiel ale kɔnɔna na assemblée in cili min ye Faransikaw ye wulikajɔ kɛlen n'u fɛ bi sabula kalata kan ka kɛ nin juin kalo in tile 30 k'o hukumu kɔnɔna na sa Faransi maa minnu bɛ fanga la ani minnu bɛ yen n'olu ni fanga ka surun ɲɔgɔn na n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye wasadenw ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka programme lajɛ programme b'a to jama bɛ se ka sɔn u ye cogo min ko nɔn tɛ Marine Le Pen n'a ka groupe k'u ye se min sɔrɔ Europe kalata la k'a ɲɔgɔnna tɛ taa k'u dan han bi Macron baara b'a bolo min kɛlen don k'a ɲinɛ anw kɔ fɔlɔ halisa Ala ka o ko sinsin a ka ɲinɛ anw kɔ Belgiquekaw fɛ yen kalata kɛra ka ban koyi ye a bɛ fɔ min ma sa k'olu ka Assemblée nationale nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafin tulofin o ka sɔrɔ ka don olu ka wasabulon kɔnɔna na Legia Mutebele Ngoyi ale de kɔni kɛra o muso ye sa sibiri kari tɛmɛnen muso fɔlɔ min ye farafin ye n'a bɔra farafinna k'a ka kalan bɛɛ lajɛlen kɛ farafinna ka tila ka taa kalan kɛ ninnu fɛ yen a yɛrɛ wolodugu ye Lumumbashi ye n'o République démocratique Congo ye a san 6 de a taara Bruxelles kaw fɛ yen a bɛ kalan kɛ a bɛ segin ka taa so k'i hakili to somaw la k'i hakili to yen na kalan bannen pewu a nana baara sɔrɔ o de senfɛ sa a y'i sen don politique ko la ko wa ko depuis Belgique dara farafin
o ka se ka du ka assemblée kɔnɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye république démocratique ka o ye nin ye. Iran olu ka gardien a bɛ fɔ ma ko conseil des gardiens n'o y'olu ka cour constitutionnelle ye ale ye maaw yamaruya sa n'o ye maa 6 ye k'olu ka kɛ cɛbɔ ye u ka kalata nata in na min ye olu ka jamanakuntigi kalata o de sen bɛ a la maa min bɛ yen n'olu kɔni murutilen don kosɛbɛ n'olu ti sɔn kow ma i n'a fɔ maa tɔw bɛ fɛ k'a ye cogo min olu ka ɲɛmaa n'o o ye Mohamed Bakr Kalibafi ye ko ale bɛ cɛbɔw la min ye fanga yɛrɛ kɔnɔna na sa maa wo ye minnu ka surun fanga la kosɛbɛ k'olu caman fana sen b'a la waleya min kɛlen filɛ nin ye k'o kɛkun ye yaasa sa maa min n'o y'u ka jamanakuntigi n'o fatura mai kalo tile 19 n'o ye Ibrahima Raisi ye ale bɛ se ka nɔrɔ bila cogo min na sabula a yira k'a fɔ ko bi ko kalata ye k'u bɛ kɔ fɛ ka kɔn k'a kɛ tile 51 o de kun dilen don nka u y'a ye k'a fɔ komi janajaw ni fɛnw kɛra bɛn kɛra ka k'u ka nin kalata in kɛ joona juin kalo tile 28 nata cɛbɔw olu kɔni ka yɛrɛfugofɔw daminɛna min ye kalata ye ale bɛ kɛ juin kalo tile 18 Israël kaw fɛ yen olu ka premier ministre a ka directeur de cabinet a n'a ka kɛlɛkuntigi n'o o ye Benny Gantz ye k'a ye wala sɛbɛn a ko Benjamin Netanyahu ma an ka kɛlɛ bolo yɛlɛma n'i y'a ye bi diɲɛ kɔnɔ papu bɛ seli k'a fɔ ko ka kɛlɛ in ban l'Américain bɛ wuli ka jɔ la ko ka kɛlɛ in ban an ye ko min kɛ diɲɛ maa bɔra bɛɛ kalama bi tɛ sini tɛ n'an ye kɛlɛ ban ka don bɛrɛ kɔnɔna na bɛrɛ min bɛ fusaya o bɛ dɔ bɔ an ka nɔminɛliw la ninnu ka premier ministre ko k'ale tulo m'a mɛn a ko ni tulo m'a mɛn n y'a kɛ sɛbɛn ye k'a fa siri k'a d'i ma n bɛna n'a bila bɔlɔlɔ siraw ni ka bɛɛ lajɛlen k'a ye a ko cɛ ma ko a baara ta ala ka n'i ci ka démissionner a y'i to la dɔrɔn cɛ ko ale bɔra a la u tubabu damaw do b'a dɔn min b'a la o bi tɛ sini tɛ o sini kɛnɛ tɛ fana i ɲinɛnkolobaatɔ sigilen i bɛ ka lɔgɔma ta k'i b'a bila i da kɔnɔ on sɔn adamase toi u bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an bɔr'o la sa Amari Traoré n'ale ye sɛgɛw ka jalatigi ye a ko tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko baara min kɛra n'o ye k'olu ta ka bɔ Bamakɔ yan ko ka taga n'u ye Afrique du Sud k'a kɛcogo ma ɲɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ k'olu ye adamadenw de ye dege karamɔgɔw fédération ministère ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko min kɛra k'a ɲana wɛrɛ kana kɛ ko k'a lajɛ k'a fɔ ko ka olu ta tancogo in na ka taa n'olu ye u bɛ jigin yɔrɔ dɔw la u bɛ wuli yɔrɔ dɔw la heure 3 bɛ sunɔgɔ ko ka tila ka o bɛɛ lajɛlen makun n'o fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu ka taa gagner k'o kɛ man di dɛ ko u k'a dɔn k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye adamaden de ye Amari Traoré a ko k'a ye nin kuma in fɔ tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'ale ye sɛgɛw ka jalatigi ye Afrique du Sud min ni ndolanci kun kan ka kɛ Aigle yɛrɛ sera ye 5 heures du matin ndolanci kɛra 13 heures 11 contre 10 anw ma se ka gagner Eric Sékou Sahel a y'a dɔn ko bɛ yira bi tiɲɛ na Eric Sékou Sahel ti fɛn dɔn sa nka joueur ninnu fana dusukolo t'u la maa tan aw maa 11 ani karisalatɔgɔ fana ta ma kɛ tan de ya aya sisan ko Ghana de y'an ka groupe ɲɛmaa ye kuru 9 b'a bolo min ye an ni minnu jɔra bi Madagascar Bariyaw jɔyɔrɔ 2nan b'olu bolo kuru 7 sisan kɔni ko fo coupe d'Europe n'o banna tuma min sa an na sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Jakarta kɛnɛ kan Tour du Togo o ta ko 29nan o tun bɛ yen nin dɔgɔkun tɛmɛnen in na Togokaw ye diɲɛ nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye tour in ye a kun fɔlɔ boli fɔlɔ min kɛra la juin kalo tile 9 k'a fɔ ko juin kalo tile 5 n'o anw ka Yaya Jalo ale de y'o maillot jaune fɔlɔ ta ko in daminɛna sa min ye ko kuncɛli baara ye n'o ye boli ye sa o kɛra nin kalo tile 9 Lomé yɛrɛ kɔnɔna na keba ninnu ma kɛgu olu ye kilomɛtiri 105 ta ka tila ka taa kulula yɛlɛ b'o la y'a sago sɔrɔ ye a y'a daminɛ cɛ depuis Burkinabé bɛ tugu a kɔ fo ka na nɔnfɔn bɔ a ma ko a la tuguni n'o ye Moneya Basiru ye y'a yira k'a fɔ ko ka tour in daminɛ fo ka taa ban Mali ale kɔni maillot jaune minɛna la siɲɛ 1 o minɛli min kɛra sanga min donna ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sa n'o ye Burkina o min kɔnɔ n'o k'i nin da nin kan ko o kun ye miniti 40 seconde 45 ye ko min ye tour tako 2nan ye
ni o ye a wuli ka jɔ ko filanan ye ko Mali ko Yaya Jalo k'a tilara ka sa ka na maillot jaune ta tuguni ko wa ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a jateminɛ Togokaw k'a na kɛ k'u ka dugu ka di anw ka nɛgɛsobolilaw la han nɛgɛsoboli in kɛnɛ kan ye Mali tun bɛ yen cogo min Burkina tun bɛ yen Togo tun bɛ yen Ghana tun bɛ yen Côte d'Ivoire Benin Nigeria ani Faransi ko wa k'an wulila k'an jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sara ye Mali ye maillot jaune sɔrɔ o ma k'a bannen ye dɛ jɔyɔrɔ sabanan jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ duurunan ko Mali ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka k'a kun i n'a fɔ ko maa wɛrɛ tun tɛ boli in kɛnɛ kan ye ko n'i y'an ka nɛgɛsobolilaw ye ko bi bi in na k'u galabu ka kɛnɛ u ka wulikajɔw ka ɲi u ka fɛnw ka ɲi ko wa ko min ye Mali ye k'a ni Nigeria de tun karilen don ɲɔgɔn na han turu laban na ko turu laban na ko Yaya ye 5 don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ a ka denmisɛnw ye k'u k'u da kɛrɛfɛ n'a ale bɛna sɔrɔ k'a to ale ka ja nɛgɛsoboli fɛrɛ ka gogo ye k'a poyi y'o la ko fo fɔri ka pɔlɛ kɔnɔ maa ma kunbɛ tuguni hayaya nga étape in na ale kɛlen o fɔlɔ ye o kun tɛ a wasa sabula o y'a sɔrɔ ale kun ka kuru faralen ɲɔgɔn kan o ni Yakuba Jalo o kun bɛ ale ɲɛ donc Yakuba Jalo komi o ye maillot jaune ta siɲɛ 2 sabanan in o tilala ka di o ma ka kɛɲɛ n'o ka sangaw ye o de la Mali kɔni ye ko in bɛɛ lajɛlen ta n'i y'a ye sa i b'a ye k'a fɔ ko Yakuba Jalo ale kɛra fɔlɔ ye Haruna Ilbudo ale ni Mumena Basiru olu fana nana o kɔfɛ ka sɔrɔ ka Mali kɛ jɔyɔrɔ 4, 4, 5, 6 ye min ye tɔw ye sa ka sɔrɔ ka Togo ninnu ni tɔw k'olu fara les autres ainsi de suite ka sɔrɔ ka tɔw Faransi yɛrɛ nana yɛrɛ sɔrɔ fo Bokuruya la 21 maa 21 kɔni an bɛ sanfɛ ko an ka denmisɛnw k'u k'an ka fo min ye Siriki Jara ye Dramani Kuma ani Sitafa Kone ka fara min ye Yaya yɛrɛ ka Yaya Jalo ale ni Yakuba Jalo k'u k'an ka fo ko wa ko tour cyclisme ma k'u taatɔ nin na u y'a daturu la k'a da jaba la ko k'u dɛmɛ u ma dɛmɛ han u ye musaka ɲini fin jɛ u yɛrɛ wulila k'u jɔ u yɛrɛ ye wa ko jaabi de filɛ nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a kunnawolo sɔrɔ bɛɛ lajɛlen y'a tɔgɔ sɔrɔ wa ko a bilama ko olu tɛ foyi kɛ u yɛrɛ ye k'olu b'a kɛ jamana de ye Grand Prix de la Nation n'o ye soboli ye ko o boli kɛra nin kalo in tile 9 min ye se ye sa so min tɔgɔ ye ko Banɛnɛ ale de kɔni wulila k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sara ye ko sabula min ye trophée belebeleba in ye sa premier ministre Choguel Kokala Mayiga o y'o ta k'o d'a ma ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o tun bɛ yen fédération yɛrɛ ɲɛma n'o ye an kɔrɔkɛ Mohamed Aïdara ye Barilabugu ale yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan ka fara ministrew caman kan Grand Prix de la Nation ye n'o ye jamana ka soboli in ye sa ko ale kɔni ye laada ye san o san a bɛ sigi Mali so bɛɛ lajɛlen de bɛ na ka na nin course ba in kɛ fɔlɔ min ye sokurusi kɛnɛ ye ko a kun dilannen tɛ ko nka ko nin waati na ko a dilannen don keba ko ni balontan bɔra yen ko sokurusi de bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ko maa si t'a fara ɲɔgɔn kan n'an bɔra yen an bɛ taa Magankaw fɛ yen Magan an b'a dɔn k'a fɔ ko hiji ale bɛ sen na hiji baara minnu bɛ yen bi n'o olu ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye Magan yɛrɛ kɔnɔna na sisan kɔni a otɔlisibaw ale ni a dumuni dumankaw olu nɔgɔyara kosɛbɛ hiji la dɛ Amara ye tun bɛ ka minnu ye ko f'i ka t'o ɲɔgɔnna kɛ k'olu banna la dɛ sisan kɔni tawafu de bɛ yen sisan ale ni zikiri ni alikaba lamunumunu su ni tile ka taa o baaraw kɛ ko o de bɛ sen n'a ye Jawarakɛ ale bɛ kɛnɛ kan ye a ye min sɔrɔ la an bɛna o da aw ma Amara i b'a dɔn k'a fɔ ko hiji fana filɛ nin ye n'i ma wele i tɛ taa koyi bɛɛ tɛ taa Magan dɛ wa ni i taara fana i bɛ dugawu de kɛ i yɛrɛ ye Ala ka hiji wɛrɛ nɔgɔya i ye an balima silamɛw an y'a fɔ aw ye fɛn min ye Mali hijidenw ye Madinɛ sigi banna an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maka alhamdulillah an bɛ Maka yan nɔ n'an balima silamɛw gouvernement ka hijidenw n'o ye filière gouvernementale ye aw k'a dɔn k'a fɔ an nalen Maka aw k'a dɔn k'a fɔ Zulhulaifa tɛmɛnen kɔfɛ an selen kɔ Maka an taara ni ka taa Umra kɛ an balimaw an selen sa Umra baara an y'a daminɛ Alikaba la Allahu Akbar Alikaba ye fɛnba ye an y'a ye k'a fɔ an selen Alikaba la ayiwa ale ka
bugunatigɛ ninnu kumadulamaw aw k'a dɔn k'a fɔ an nalen maka aw k'a dɔn k'a fɔ zulubilefa tɛmɛnen kɔfɛ an selen kɔ maka an taara ni ka taa imuwa kɛ an balimaw an selen sa imuwa baara an y'a daminɛ alikaba la allahu akbar alikaba ye fɛnba ye an y'a ye k'a fɔ an selen alikaba la. ayiwa amara an b'a to min ye cɛ ka sɔn ye ale ka a k'a yɛrɛ mɔnɛ bɔ fɔlɔ sabula ale kumadulamaw t'a sɔrɔ a mɔnɛ bɔlen tɛ min ye a b'a fɔ ma ko k'a kɔnperese wa k'a kɛ cogo di de ni a kɔnperesera ka ban pewu an n'a di maaw ma nka an bɛ min fɔ dɔrɔn an ka arajo partenaires an b'u fo maa minnu sɔgɔlen don an na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn baaraba min bɛ yen n'olu bɛ sen na nin ko in hukumu kɔnɔna na n'o ye hiji ko fana ye an ka minisiriso min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ni bato kunna ale fana ye maa mafalenw caman bila ka taa yaja hiji bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamanadenw olu bolo o bɛɛ n'a ta an b'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye hijiw yɛrɛ kɛcogo ye agence tigiw ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu fana ka mɔgɔw caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kɔni ŋaniya ye kelen ye sabula n'aw sera yen ka ban a tɛ fɔ nin ma ko nin ye nin ka hijiden nin ye nin ka hijiden aw bɛɛ lajɛlen ye mali hijiden de ye min ye jawarakɛ ye an k'a lajɛ n'an sera k'a ka kumakan sɔrɔ n'a ma sɔrɔ sini sɔgɔma an n'a bila la mɔgɔw ka se k'a faamuya cogo min na laadiriya la. ayiwa amara an n'a to sini sɔgɔma la sabula ale ka sɔn ninnu a video u ka girin kuma dɔw la nka an b'a fɔ ko a fana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula kabini a sera makan don o don a bɛ kunnafoni di sɔgɔma ani wula ka kɛɲɛ n'an ka kibaruyaw ye an b'a fɔ o la k'a waleɲuman dɔn arajo partenaire minnu sɔgɔlen don an na karankaw fɛ yen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn yuwaru arajo aba k'ale fana fɔ k'a waleɲuman dɔn tisidasikaw k'olu fɔ min ye menakakaw ka kamalen ye n'o bɛ lise kɛrɛfɛ arajo t'a bolo sa nka a fana kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ni an kɔni y'a daminɛ menaka fan caman b'an ka kumakanw mɛn k'a kɛ ale sababu ye an b'a fɔ kan kɔnɔmaw an b'u fana fɔ olu kɔni ta ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ale ni lise ni kapu maaw akademi maaw n'o ye sidi kalili n'a ka maaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo sedu sangare dugutigi k'a fɔ ka sori kɛmɛso fo min ye maraka samake kurube jara colonel siri lamine tarawele bamanan ezo kɔnɔna na cɔrɔnɔ umar asijalo boyina babi ale yɛrɛ fana bɛ menaka ye min ye jaba sidibe ni a bɛ salilakaw ka sigi la k'a fɔ ka colonel asaba jalo fo siriman bacili monsieur le maire bayiba mairie de district kɔnɔna na k'a bila ɲagate fo ibrahim tungara gawusu tarawele olu bɛ faransikaw fɛ min ye sori sako ye isa konate ka taa se lucas dakono ma olu bɛ etats-unis kaw fɛ yen ani mohamed lamine kokayi na ale bɛ las vegas nin waati in na sa an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an bɛ wɔlɔfɔw fana fo min ye ibrahima sako ye ale ni papis jalo olu bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma.